Kaira, Allah kira yawan kaira, dare Mamadu yawan mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu. Kaira, Allah kira yawan kaira, dare أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الأخيار ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. أمي على تنوكا على بركادا ككيسي النعمة دي الله تعالى في على كوكي فلمغوني لبمغو كنتكي محمد المصطفى أني أصود نيسان مو أني أكا صحابة نمو أني جون من فنو فنيو سيندا وسيندا نولا فقطا سيجودوما على كنيني أوفرا وجمع كلسان مانكا Muhammadu Mustafa tira ka kɛ hinɛ ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye. O kama mumini ɲuman ani dusukun ɲumantigi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka nisɔndiya ni ka sewa ka sanga ni seyidu rusuli bangeli ye. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru a bolofaraba min bɛ Dahidugu Fédération des Grands Ponts san o san u bɛ nisɔndiya ani alabarikada kɛnɛ sigi ka mawuludu kɛnɛba labɛn ka se ka fara ɲɔgɔngali kɛ balimaw ni sinjiw la ka hakililajigin kɛ an ka ciba sanu jogo sanu na a ka ɲɛnamaya an yɛrɛ bɛ walanda ni tasi minnu sɔrɔ a kɔnɔna na. An bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ta k'an yɛrɛ nafa n'a ye diɲɛlatigɛ in kɔnɔ ka kisi ani kunnaja sɔrɔ lahara jɔdon. Alhamdulillah ɲinɛ laada lakilennu u fɛ ka bɛn novembre kalo ma san 2025. Alhamdulillah an karamɔgɔ Alustaz Fadel Sheikh Umar Tarawele ale de bɔra ka laseli kunfɔlɔw kɛ. Mais ala ko aina a kana fara ni ala kan. Isa ye bolosɔn man ɲi. Bolosɔn man ɲi. O ye pa hɛrɛ digo papi digo hɛrɛ dɔ min ti ta. Kuma dɔ bɛ yen n'i y'a datigɛ n'i ma fɔ mɔgɔ ta fa bɛ gɛlɛya. O ye mɔnɔ don nabi. Mais ko kuran de y'a kɛ quoi. Ala ka ne sɔn aw ma. Amin. Mais ala ko di. Wabil walidain ihsanan. A kana fara ne ala kan nka min n'aw fɛ a fa n'a ba ye ɲumanya k'o ye. A kana danga den fiyewu. A kana fara ne ala kan a sinna ka wa atufu tugala wabil walidain ihsanan a n'a masa fila a ye ɲuman k'o ye kana kɛ danga den fa ni ba ma. O se ni farafinw y'a faamu ta kɛlɛ tɛ k'anw fɛ yan dɔgɔden tɛ taa mɔgɔ si den faga barakaden tɛ taa mɔgɔ si ba nini mɔgɔ mɔgɔ ye barakaden a taa tuɲɔgɔn ba nini a taa tuɲɔgɔn fa nini bayi n'i ye mɔgɔ fa nini a b'i fa nini i kɛra dangaden a sabanan wala taqtulu awladakum min imlaqin na narukum wa iyyakum. A kana denw faga jeliya kama dɛ. A kana denw faga jeliya kama dɛ. I bɛ ne hakili jigin karamɔgɔ ba dɔ la. A ko ni Ala tun b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ wa izal ma'udati su'ilat bi ayzan bin qutilati ko lahara dɔw k'Ala bɛna fɔ a bɛ taa mɔgɔ ɲininka a ka denmuso la mun n'a y'o faga k'ale tun b'a denmuso bɛɛ faga. Allahu akbar. Air sera o sanfɛ a y'a fɔ a ma problème t'a cogo ne ta kun ye ka fiɲɛ fufa n tɛ kotigi bɛ ko faga na a bɛna min fɔ fo ko min a mɛn ko ka baara kɛ nin dun Ala ka kɔrɔta Ala k'an yɛrɛ kɔrɔta Ala ka bɛɛ kun cɛ hɛrɛ la. Ni waati in de la an ka kɛnɛ maabaw bɔra ka kɔrɔfɔw ta u y'u ka bonɲɛkanw n'u ka nisɔndiyaw yira an na kosɛbɛ ni mawuludu kɛnɛba in sigili ye Dayidugu. An ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada. O kɔfɛ an bɛ sɔli belebele kan kuntigiba kan Muhamadu kisi a nɛɛma b'a ye. O kɔfɛ an bɛ bonya kɛ an fa ye an ɲɛjɔyɔrɔ n'an karamɔgɔ n'o ye Aseri Sherif Usman Madani Hayidara ye. An b'a fɔ k'a barika da ni k'a waleɲuman lɔn ni ka dugawu kɛ ka dugawu ɲini a fɛ. O kɔfɛ an bɛ foli kɛ nabaa kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na min bɔra yɔrɔ jan ani min yɛrɛ bɔ yɔrɔ surunna min nana kɛnɛ in kan n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka bɛɛ sigi hɛrɛ la. O la nin ye kuma ɲɛbila ye ka bɔ PCO président yɔrɔ
an bɛ a ɲini nabaga bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn fɛn nana nin kɛnɛ nin kan yan donc an ye labɛn mun kɛ nin kɛnɛ kan ni bɛɛ ɲɛ b'a la ayiwa ni min ye degun sɔrɔ an y'o yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa kuma jan t'an bolo bi su in na a diyara an ye fo k'a tɛmɛ dugu kasiyaw k'a sɔrɔ a sera yan bi a diyara an ye an b'a yɛrɛ fo ala sɔnna a taamara fo ka na yan ani a taa kɔfɛ mɔgɔ a b'a fɔ ala sɔnna a ka dari kɛ dugu bɛ ɲa mɔgɔ bɛ ɲa e bɛ baara o baara kɛ ala bɛ kɛ a bɛ ɲa an bɛ jama fo u nana kun min na hali bi ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala k'an sigi hɛrɛ la k'an wuli hɛrɛ la ne kɔni ala ma kuma nɔgɔya ma mais komi limami ko n bɛna ale représenter n fana bɛ se ka dugawu min kɛ n bɛn'o de kɛ hali bi an nana kira ko de la ala ka kira kanu don an na kuranna kuma min bɛna fɔ nin ka se ka baara kɛ n'a ye hali bi ala k'o nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ka kuranna kanu don an na ka kira kanu don an na ka ala di an ye k'an yɛrɛ di ala ye hali bi ala ka sababu ɲuman k'an ye ala ka hamina kow nɔgɔya ala ka dugu diya ka jamana yɛrɛ ɲɛsuma salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa salim sɔrɔ kɔfɛ kira kan bɛ foli di nabaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se an ka mawuludu kɛnɛ kan fɛn b'aw natɔ sɔrɔ ala kan'o kɛ k'a tagatɔ sɔrɔ an bɛ foli di an ka karamɔgɔkɛ ma usa konate jata wala donc fɛn ma natɔ sɔrɔ ala kana kɛ k'a tagatɔ sɔrɔ ale de bɛna an ka kɛnɛ ɲɛnɛmaya sisan a bɛna min fɔ silamɛw ye an bɛ toro ɲuman ka di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka taga baara kɛ n'a ye ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye an bɛ foli di succession bureau 14 président bɛɛ lajɛlen ma ale n'o ka tɔndenw an bɛ foli an ka fédération président yɛrɛ ma ale ni PCO olu minnu ka kɛnɛ nin labɛn an bɛ foli di o ma vraiment u ka baara kɛ kɛnɛ cɛ ka ɲi kosɛbɛ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma fɛn ma jama nata sɔrɔ ala kan'o kɛ k'a tagatɔ sɔrɔ ala k'o kɛ kira ni kira bɔnna sanu bɛɛ lajɛlen bonya kama sɔli ala rasulil karim o tɛmɛnen kɔfɛ an b'an karamɔgɔ fo Asir Sheriff Usman Madani Haidara ale le kɛra kɛnɛ nin sababu ɲuman ye an bɛ foli di a ma ɲafo bangɔni na sijan kɛnɛya ni lafiya bɛ ala bolo ala k'o di karamɔgɔ n'a ka denbaya ma karamɔgɔ n'a ka denbaya fɛ jɛnɛ ka se yɔrɔ min na ala ka tɛmɛ o yɔrɔ kan. N b'an ka seyidi fo n'o ye Asir Sheriff Usman Madani Haidara ye a kɛla a ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye hali bi ala k'an yɛrɛ k'a ma kɔmɔgɔ ɲuman ye ala k'a n'a ka denbaya sabati sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman ani o bɛ ala bolo ala k'o di an ma ala kana jugu banna la ala kana jugu se an la ala kana jugu bɔ an na ala kana anw yɛrɛ k'a jugu ye o kɔfɛ an b'an ka ɲɛmɔgɔsow fo k'a daminɛ international la ka na national la an bɛ fédération min kɔnɔ fédération des grands ponts an b'a président n'a ka bureau bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ section mun nana ni kɛnɛ ɲɛnamaya n'an ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo a délégué bɛɛ lajɛlen ani sous-section bɛɛ ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ k'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na nin kɛnɛ ni bonya an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka sécuritéw fo ka organisation fo ka parrainw fo ka marrainw fo karamɔgɔ cɛ min yɛrɛ bɔla Abidjan ka na an b'a fo a ɲuman bɔla ka so hali bi ala k'a ɲuman segin a ka du kɔnɔ. An ka dugutigiw fo ka foli lase an ka alimamu ma ko an ka foli b'o bɛɛ ye ka foli se an ka karamɔgɔw ma an ka karamɔgɔ min nana kɛnɛ ni ɲɛnamaya ko an ka foli b'o bɛɛ ye u nana hɛrɛ la ala y'o ɲuman segin hɛrɛ la o ka maraya min di yan ko n b'o bɛɛ fo mamisɛri jamakuru bɛɛ fo a cɛ ni muso ko n ka foli b'o bɛɛ ye mɔgɔ mɔgɔ bɔra a sigiyɔrɔ la ka na n ka foli b'o bɛɛ ye u nana hɛrɛ la ɲɛ ma fɛn mun nata sɔrɔ o ka n'u tagatɔ sɔrɔ salamu aleykum. ayiwa an bɛ naba bɛɛ fo naba fɛn fɛn sela kɛnɛ nin kan yan i natɔ ma fɛn sɔrɔ i tatɔ kana fɛn sɔrɔ k'a ɲini ala fɛ kɛnɛ nin ɲɛmada cogo min na bonya ni wasa kɔnɔ hali bi ala ka miɲɛ na k'a ɲini ala fɛ silamɛya ala ka kɔrɔta mara kɔnɔ silamɛya ala ka jiri mara kɔnɔ dakuru ɲɛ kelen na an bɛ an ka ɲɛmɔgɔba fo min ye kɛnɛ nin sɔrɔ nin waati nin kɔnɔ la yan k'a fɔ n yɛrɛ a ka baarakɛɲɔgɔn bɛ mara kɔnɔ yan tiɲɛna u bɛ baara min na kɔnɔdimi don baara min don baaraba don mais ɲɛdimi don mɔgɔ bɛɛ b'a ye la parce que mun na ne ko ten ala ni amsadini ka bonya yɛrɛ kama mara kɔnɔ yan misiri caman ka dole yeli sɔrɔ kalanso caman bɛ yen mara kɔnɔ yan a bɛɛ ka kunkɔrɔta sɔrɔ ala ni vraiment dina barika la donc hali bi ala ka mi o la ala k'an jigi ma fa ala ka labanko ɲuman d'a ma. an ka karamɔgɔba Sayid Sheriff Usman Madani Haidara ala ka ma ɲɛfɛ
a kɛla anw ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala kama kɔmɔgɔ ɲuman ye a ye anw fara ɲɔgɔn kan ala ka denbaya fara ɲɔgɔn kan ala kana kama fitirima wale ala kana denbaya ma fitirima wale kira kanu kama sɔlɔ rasul o kɔfɛ n'an bɔla an bɛ foli di an ka ɲɛmɔgɔbaw ma international kunda ansaru sira kan o président ba n'o ye alhaji adama sako ye an bɛ foli d'a ma nin kɛnɛ nin kan ka foli di a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔla an bɛ segin Côte d'Ivoire kɔnɔ yan n'o président ba fana ye alhaji adama sako kelenw ye k'a ɲini ala fɛ jɔyɔrɔ min kalifala ma waati in na ala k'an n'an faga se ala k'an n'an kɔrɔta n'an bɔla an bɛ foli di fédération minnu bɛ Côte d'Ivoire nin waati in na fédération 20 ko an bɛ foli di a président kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ fédération min na yan n'o ye fédération des grands ponts Sangare Kariba a ma kɛnɛ sɔrɔ nin waati in na fari man da la fɔlɔ an b'a ɲini ala fɛ kɛnɛya sabatini ala k'o d'an ma ala ka grand pont kɔrɔta ɲɛtaga di grand pont ma ansaru sera kan n'an bɔla yen an bɛ foli di an ka parrain ma ale min sɔnna ka lɔ nin kɛnɛ nin denfaya kɔrɔ an b'a fo dante foli min na ka ɲini a fɛ haminako n'an ta ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka foli di marraine ma ale min sɔnna ka dɔ kɛnɛ nin denbaya kɔrɔ a haminako n'an ta ala ka nɔgɔya n'an bɔla an bɛ foli di an ka conférence fɔlɔ ma n'o ye Tarawele Uma ye ka ɲini ala fɛ a ye laseli min kɛ an y'a mɛn ka baara kɛ n'a ye k'o nɔgɔya ala m'o kɛla a bɔla dɔnni min na ka barika don dɔnni na ala m'o kɛla o kɔfɛ an bɛ foli di an ka karamɔgɔba ma n'o ye alhaji jata konate an b'a fo dante foli min na a n'a ka délégation an b'u fo u ɲuman bɔla u ka so cogo min na ka se yan k'u ɲuman segin ala m'o kɛla a nana baara min kama ka baara nin bɛɛ tɛmɛ hɛrɛ la ala m'o kɛla ka kɛ karamɔgɔ ka laɲini kɔnɔ ala m'o kɛla k'a yira o la k'a fɔ nin kɛnɛ sanumanba in kɔnɔna na an karamɔgɔ Alusazil Fadil Ibrahim Jata Konate ni ale ye alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar Kulu kɔnɔ laselikɛla ŋana ye min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Côte d'Ivoire jamana ma a bɔra k'a bilasiralikanw caman di an ma kɛnɛ in kɔnɔna na an ka jɛ an ka sɔrɔliw ɲɛmada sisan mɔgɔw bɛ fɛn min fɛ sisan o tɛ ile ye dɛ k'a fɔ I sera ka nin kɛ an tɛ se o la o tɛ mɔgɔw kabakoya dɛ ayi mɔgɔw lala hakili min na ka na ni faamu ye faamu min bɛ hakili sɔn an bɛ yiri o bɛ kuranɛ de kɔnɔ donc an bɛ alimamuw fo k'u ni tuma gbɛlɛ walahi ni kuranɛ in tɛ ko non silamɛya ye ala ka diinɛ ye ala yɛrɛ de b'a ka diinɛ dɛmɛ an bɛ kuma in fɔ tiɲɛ lo jamana tɛ président de ta ye wa président de t'a kɔlɔsi wa sini kana taa foro la jamana ye président ta ye tiɲɛ ye a b'a kɔlɔsi ye tiɲɛ ye mais ni min ka malo foro bin bɔ kɔngɔ b'i ta tiɲɛ diinɛ ye ala ta ye tiɲɛ ye ala b'a kɔlɔsi ye tiɲɛ ye mais n'a ma argument ɲini ka mɔgɔw kunbɛn a ta in bi bin a ɲɛna yan biri ala ɲɛna tɛ kuma diinɛ y'aw de ta ye parce que diinɛ nana le k'i ka kisi ala kisilen kɔrɔ don ala ma ko foyi tɛ diinɛ na problème bɛ so kɔma n tɛ silamɛya dɔrɔn ma dɛ mɔgɔ o mɔgɔ lala la ko ala ye kelen ye a bɛɛ bɛ danger la bi parce que hakili kɔrɔbaya la kuma min tun bɛ mɔgɔw la ala ko la o ye mɔgɔw yɛrɛ bɛ min fɔ k'u yɛrɛ yira mɔgɔw k'a lɔn ala ye an ye ala mɔgɔ ye la u b'u ka ala mɔgɔya kɛ ka tɔw se ala ma hali ni ko ala y'a fɔ an bɛ ala ɲininka pourquoi tu dis ça k'a sɔrɔ fɔlɔ que si tu dis c'est la religion c'est fini c'est le respect total. Les guides religieux sont les personnes respectables, des personnes respectées. Ils sont incontestables dans chaque contrée. Mais bi, diinɛ mɔgɔw ka bonya tɛ tugu dɛ diinɛ ta tɛ diinɛ mɔgɔ ta tɛ f'i k'a fɔ k'a sɛbɛnlen filɛ kitabu karimati sinɛ na kitabutigiw nana bɔ a la n'i ko kitabu ko kitabu ka taga bɔ yen ko jɔn y'a fɔ mana jɔn n'i ko karamɔgɔ karisa an tɛ la karamɔgɔw la tugun f'i k'a fɔ kira o kira ta y'i yɛrɛ u taara f'u ye kuma dɔw fɔra ko kira y'o fɔ hakili tile in na kira man kan k'o fɔ kuma dɔw fɔra ko kira y'o fɔ hakili tile in na kira man kan k'o fɔ Allahu Akbar nam a naamu yɔrɔ ye mun ye i bɛ ka gɛlɛn de wuli yan kira dɔw kuma dɔw fɔra ko kira y'a fɔ
hakili tile na kira man kan k'a fɔ n'a ye nin walawala i bɛna ne ka wajuli tiɲɛ dɛ ko kira ko ni ni silandan bɛnna sɔgɔma o k'i kana fo dɛ mais k'i jija i k'a ɲɔnti f'a ka sira bila ko kira ko ten hakili tile in na n'anw kɛlɛ ale de ɲininka ale nana ni kɛlɛ ye a jaabi kɛ hakili tile in na bɔ k'i ka kira ko ten est-ce que a ka kan ka nin fɔ n'a kɛra kira ka mission ye dawa de ye dawa kɔrɔ ye ko weleli kɔrɔ ye k'i ka faamu ɲɛfɔ mɔgɔ ye a ka sɔn a bɛ comme lɔgɔ fiyɛ la i t'i ka marchandise ɲɛfɔli wa mais ni ne mɔgɔ min bɛ bɔ ka client kunbɛn k'i disi waga ɲa k'a ɲɔnti mɔgɔ joli bɛna sanni k'i fɛ kɛlɛma ɲini kira fɛ wajuli le ɲinina fɛ wa ma ala rasul ila al balagh k'i ma bila dɔ wɛrɛ la f'i ka ci lase ci lasela ɲɛ tɛ se k'a la mɔgɔ wɛrɛ kan f'a k'o ɲɔnti ka bɔ sira kan kira man kan k'o fɔ c'est que a ma fɔ Allahu akbar a ma fɔ dɛ mun b'a yira i la ko a ma fɔ o tilala k'o kira kelen ko n'i ye sa ye ka bon na k'i kana karaba k'a faga ye k'i kana gbɛn fana k'i k'a to yen fɔ tile 3 mun kosɔn k'a bɛ se ka kɛ i balimanjina dɔ ye min y'a yɛlɛma kana kɛ sa ye kana bɔ i la bon a filɛ sisan hakili tile in na i ni mɔgɔ min ye kelen ye peut-être jamu kelen b'a la i kulubali a kunna tɛ o tɛ sinankunya ye wa comme a tɛ taabolo kelen na n'i le y'o ye i b'o digi ka bɔ sira kan mais sa min y'i fa ka fɛn ye i t'o min lɔn ko i kana se sa ma on sait jamais ni jinɛ don jinɛ de ka balimaya ka surun i la wa mɔgɔ ta hakili tile in na tiɲɛ na kira man kan ka nin fɔ donc kira ko problème y'o fana sɔrɔ hadisatigiw bɛ firifiri la mɔgɔ ninnu bolo ne kɔni ko n da t'a la cɛ u k'aw buruja cɛ kunnadiya la kojugu tile la sɛgɛ bɛ dɔ ta a ye ko in jaya trop o kɔsɔn o b'u nɔfɛ dɛ ni dun ka bolokuru i ɲɛ b'a la kan n'i ka ɲɔkalama kiti selen ye kubeda la kɛ sɛnɛ ma ɲɛ n'i ka bolokuru don dɔ ye diinɛ kuma la dɔrɔn dalu banna le dɔw pɛrɛlen don ko fɔ ka kɛ kɛlɛ y'an ka fɛnɛ ko diinɛ burujala jɔ de y'a buruja aw hakili tile in na aw bɛna ni kuma dɔ ye ko kira y'o fɔ kira man kan ka min fɔ donc an bɛ waati gbɛlɛn de la anw bɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo ka duwawu ɲini u fɛ ka tila ka duwawu k'u ye an ka samara juru siri ka ɲɛ sira ka jan n'an ma kuma ninnu ɲɛbɔ balawu lo dɛ minnu bɛ kɛnɛ ma olu ta man jugu dɛ n'an den ninnu yɛrɛ commencera ka hakiliw ta k'an ɲininka ne ka kalanden dɔ bɛ yen kalanso dɔ bɛ Côte d'Ivoire a tun ye sangaba sɔrɔ ko Tarawele aya bɛɛ bɛ Tarawele lɔ fitina de la a tɛ se ka bi ta fɔ a Tarawele fana hakili t'a la kabakolo diinɛ ko in a kɛlɛ t'a la dalu kolo don jadɛmɛna ka bɔ i ka lɔ a ma darasaden tɛ siran ko ɲɛ o nana ne ɲɛ gbanlon dɔ a sɛbɛnni yira bon sɛbɛnni ninnu yɛrɛ le problème ye hakili tile in na quoi i b'a yira ko kira ye min fɔ de tiɲɛ yɛrɛ la kira man kan ko ni mɔgɔ o mɔgɔ delila ka kɔrɔn filɛ k'o ti don jahanɛmɛ na quoi ko hali n'i donna ko ni jahanɛmɛ ko jahanɛmɛdenw donna ka ban ko kira bɛ taa don jahanɛmɛdenw nɔfɛ minnu n'u delila ka seli ninnu silamɛ jahanɛmɛden ninnu n ye kuma jugu le fɔ wa n bɛ kitabu le kalan na tan donc ko silamɛ jahanɛmɛden ninnu ala k'an kisi a ma k'a bɛ t'o bɛɛ bɔ n'a taara olu bɔ sisan k'a bɛ na n'o ye alijinɛ na n'olu jahanɛmɛden kɔrɔw nana don alijinɛ na k'a bɛ sɛbɛn o tenda la ko jahanɛmɛden
k'olu bɛ taa plaigner vraiment ala k'an bɔ janɛmɛ na ka tila ka n'an maloya ɲɔgɔnnaw cɛ la ko damakasikan bɛ juguya ko ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma n'a bɛ ten ko a ka taa n'u ye Kawusara kɔji la ka t'u ko n'u kora janɛmɛ nɔkɔrɔ bɛ tunun o bɛ t'u ɲaani alijinɛdenw cɛla ye wa ngira o ma deli ka don janɛmɛ na a ye nin o ye kalandenw ye nin kitabu kalan ka ban bon sisan an bɛna kitabu ɲininkali dama quoi sinon ɲininkali min bɛ na yan a tɛ taa bɔrɔ la a bɛ ɲininkali hakili tile in na bon kelen sisan ala ka mɔgɔ juge k'a yira cɛ la nin y'i tɔɲɔ k'a ye setigi ye ni ala dun ye tɔɲɔli interdit o tuma tɔɲɔli de bɛ taa ni mɔgɔ ye yɔrɔ dɔ la o y'i ka yɔrɔ de ye o tuma n y'a minɛ k'a lataa a ka yɔrɔ la i tɔɲɔ kosɔn o taalen o tɔɲɔli yɔrɔ la kɔfɛ kira bɛ taa don fenêtre fɛ quoi ou bien mɔgɔ minnu n'u jugera k'o condamné o n'i bɛ t'o bɔ n ko bɛ bɔ fenêtre le fɛ ou bien o bɛ jugement ou bien kiyama wɛrɛ le sigi tugun ka bɛɛ wele ka jugement kɛ kura ye wa k'a sɔrɔ ala ko wallahu yahkum ala bɛ kiiri tigɛ wala mu'aqqiba li hukmihi ni ala ka kiiri tigɛ la kiiri tɛ sigi o kɔrɔ de a bɛna don fenêtre le fɛ alijinɛdenw bɛ alijinɛ na u bɛ ala tando la an bɛ ala fo dɛ kɛ nali karinun jɛɲɔgɔn dɔ tun bɛ ne fɛ o ye ne tɔɲɔ dɛ o tun bɛ to ka ne jɛbɛ ala ko la ten ala y'o don janɛmɛ na f'an ka taa filɛ jaw y'u den ka cɛ muso ɲɛmɔgɔ cɛ bɔ a kɔfɛ fenêtre la k'a seli la mɔgɔ bɛ bɔ janɛmɛ na mɔgɔ ti bɔ n t'o ma dɛ nin bɔcogo in problème b'a la wa a t'a la cɛ dan b'a ka alijinɛ na damu na ko muso nin ncinin kɛra n da ye bawo batarama minɛna ka taa janɛmɛ na ye jan dɔɔnin ale ɲɛ b'o batarama na alijinɛ kɔnɔ kɛlɛ wɛrɛ ti wuli ou bien batarama kumaden ti ne nin ye dusu bɔ kan do est-ce que problème tɛ nin na a ye kitabutigi kunu k'a k'a jaabi o dɔrɔn tɛ bon alijinɛdenw bɔra u nana se janɛmɛdenw bɔra u nana se alijinɛ na mɔgɔw b'i yɛlɛ u la ala dun ko kuranɛ kɔnɔ ko yawma la yukhzi Allahu nabiyya wallazina amanu ma'ahu ko lahara ye lon de ye ala tɛ nabi ɲuman lamaloya la mɔgɔ o mɔgɔ farala nabi ɲuman kɔ k'a t'i lamaloya man tudkhila nara faqad akhzaytahu ni mɔgɔ min dun donna janɛmɛ na i dɔgɔya bon n'u ka dɔgɔya janɛmɛ na ka tila ka na dɔgɔya alijinɛ na ni mɔgɔ bɛ yɛlɛ o la i bɛna kuranɛ aya kɔrɔfɔ cogo di kalandenw ko kuma jigi ja ne tɛ madrasa den lɔn jaw b'a durusi la ne n ko ɲininkali sabanan n b'a da o ma saba ka ɲi ko bɛɛ la u bɛna taa janɛmɛdenw ko yɔrɔ min Kawusara aw m'a fɔ ko inna atayna kal Kawusara ko ala ye aw al Kawusara kɔji kɛ ka ala kira dusu suma wa a sɛbɛn tɛ kitabu la ko al Kawusara de ye ala kira minji ye wa janɛmɛden ma se ka koji wɛrɛ la fɔ kira minji hali ne yɛrɛ bɛ se k'i tigɛ ko patron minji la janɛmɛden ko yɔrɔ de ye kira minji ye madarasaden y'a minɛ a sera o ka dari fɛngɛ na ye walada sera a ma ale bɔra ni nin ɲininkali ye k'a ben dɔrɔn o y'a gbɛ ko ni tawhidu darisu sera ko a kana na diinɛ lasela o problème ba de b'aw bolo diinɛ ye nankɔ de ye ni ka nankɔ sɛnɛ i bɛ sansan yiriw kɛ ka nankɔ da sansan
faliw ni baw ni sagaw kana nankɔ tiɲɛ mais ni sansan yiri kɔrɔla dugukolo bɛ si min sɔrɔ yiri t'o sɔrɔ o tuma ni waati janyana yiri ninnu dɔw bɛ kari dɔw ninnu bɛ tori dɔw bɛ fago o tuma fo ka yiri kura ɲini ka nankɔw sansan kura kɛ o lon baw kana tulonk'a la a bɛ faamu o faamu yela ka diinɛ ɲɛfɔ a faamu bɛɛ bɔra kuranɛ kɔnɔ o tile faamu ɲɛnabɔli kama o tuma waati bɛna ko dɔw yira nkalon tɛ koyi mais bi tiɲɛ de tɛ ko dɔ bɛ yen tiɲɛ lo mais kunun tiɲɛ lo bi tiɲɛ tɛ a e yɛrɛ ye n'an yɛrɛ y'a kunun ni mako b'i la ko n bɛ fɛ k'i wele n bɛ lɛtiri le ci ma est ce que lɛtiri ci le ti tiɲɛ ye yan ni ka lɛtiri ci ma k'an kungo f'i ye tiɲɛ tɛ wa mais bi ni mako b'i la n bɛ mun kɛ n bɛ téléphone ta donc c'est que lɛtiri ko ye kunun tiɲɛ le ye ni mɔgɔ o mɔgɔ k'i baara kɛ kunun lɛtiri kalannaw ne ye dugu mɔgɔba bɛɛ ye dugu secret bɛɛ b'ale de kɔnɔ parce que ale de bɛ dugu ka lɛtiri sɛbɛn minnu ka malo banna ale de b'a mɛn fɔlɔ mɔgɔ min bɛ fɛ k'a denmuso di mɔgɔ wɛrɛ ma mɔgɔw kana bɔ a kalama ale de b'a mɛn mɔgɔ min denmuso kɔnɔman don n'a bɛ fɛ k'a fɔ a fa ye yɔrɔ jan mɔgɔ wɛrɛ kan'a mɛn lɛtiri sɛbɛnla de tun bɛ nin bɛɛ mɛn o kɔrɔ lɛtiri sɛbɛnlaw tun ye mɔgɔbaw ye mais bi n'i sigi k'i bɛ lɛtiri sɛbɛn dugu la jɔn de bɛ na o ye kunun tiɲɛ de ye téléphone bɛ yen o ka teliya ye a ka nɔgɔya ye e b'a sɛbɛnlen n'u ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na mama n'i mana joona a ma ye parce que ne bɛ min mɛn na n sera baba taara woro bɔ ye lɛtiri sɛbɛnla t'a mɛn tugun i ka ye an ɲɛ b'o bin na dɛ walayi a bɛ diinɛ na ten de c'est à dire que kitabutigiw ka ko dɔw ɲɛnabɔ kunun kɛ ni nana n'a ko ye bi parce que mɔgɔya hakili kɔrɔbaya la kuma dɔw bɛ mɔgɔw lasɔn bi o bɛ mɔgɔw bandi ni ka kuma dɔ fɔ kunun mɔgɔw bi mɔgɔ ba ye parce que i ka kabako fɔ bi n'i k'a ye mɔgɔw bi naloman filɛ parce que i ka wuya fɔ donc a ye kuranɛ gɛrɛ a yɛrɛ la wa man arada an zikrina fa inna lahu ma'ishatan danka ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i kɔ don kuranɛ na i bɛ siti yɔrɔ bɛ koron i bolo madrasadenw bɛ ɲininkali sanji kisɛ suuri i kan donc Tarawele n'an ye diinɛ ɲɛmɔgɔw fo an bɛ kɛnɛ sɛgɛrɛ jamaw fo bi an bɛ mawuludu le la hakili la mawuludu minnu ye mawuludu kɛlɛ vraiment u k'an k'a kɛ cogo min an y'a kɛ ten o ko mawuludu ye bida ye parce que u kira ma lon kelen kɛrɛnkɛrɛn quoi donc an fana ye lon kelen kɛrɛnkɛrɛn bɔ a la yɔrɔ bida tɛ tugun an tɛ mawuludu kalo la dɛ o tɛmɛna an miɲɛna n'an tun y'a kɛ mawuludu kalo mawuludu lon a bɛna kɛ kɛlɛ ye parce que ko an ye lon dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'u k'a ye bon lon kɛrɛnkɛrɛn an k'o bɔ a la c'est bon donc k'u fana ni su an bɛ an ka parrain fo o mɔgɔ ɲumanya de la k'a fɔ ansariw ye jaa ala kɔfɛ mɔgɔw ɲɛ bɛ aw la ala kɔfɛ mɔgɔw ɲɛ bɛ aw la o tuma an bɛ parrain fo ka marraine fo ka nabaga bɛɛ fo Tarawele an k'an ka wajuli kɛ su in na an dun k'an bɛna kuma kira kan waati ye an bali ka walanda minnu lase yɔrɔ tɛmɛnenw na su in na an sera a ma an bɛ fɛ ka kuma ala ka kira kan kuranɛ ye kira min fɔ an bɛ fɛ ka kuma o kan mɔgɔ ninnu ka kira tɛ bi da tɛ diya dɛ inna sanuliki alayka qawlan sakila Tarawele min bɛ k'i laɲu wallahi silamɛw garizɛgɛ diyala kira ye ɲɔgɔn na sɔrɔli la mais kira garizɛgɛ goyara ni mandon sugu ninnu sɔrɔli la wa qala ar-rasul inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'an ma'dura ni wallahi anw ye bonya sɔrɔ kira ye ala dɔ k'i kun bɔ sa dɔ ka bɔ ni bonya ye ko kira ka bonya k'i b'a suma n'a ye a kira tɛ yen ni ye mɔgɔya bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a lɔ fankelen i bɛ ala kira lɔ fankelen a b'a pese jata ni dalilu nana kɛlɛ t'a la ɲɛkumu t'a la ni dalilu nana wallahi ɲugu yɔrɔ bɛɛ fɔ mɔgɔ o mɔgɔ mangudutɔ ni muhamadu sɛbɛnlen don a la muhamadu rasululahi tɛ
parce que kumaden ka bon ko muhammadun rasulullah ay kuma in kɔrɔ ɲini karamɔgɔ ko muhammadu ye ala ka ciden de ye muhammadu ye ala ka ciden de ye i kuma kɔrɔ ye de bɛɛ bɛ dugutigi ka mɔgɔ sɛbɛya fɔ ko dugutigi ka ɲi a bɛ fɔ mɔgɔ min ma dugu la ko nin ye dugutigi ka ciden de ye wallahi walifɛn tɛ y'a gama kɔrɔ a tɛ ye sonyani na mɔgɔ o mɔgɔ ka mɔgɔbaya lɔnna dugu la o mɔgɔba teri ti kɛ mɔgɔ lankolon ye a ti kɛ fɛn o fɛn bɛ adamaden kɛ mɔgɔ sɛbɛ ye a bɛɛ walada bɛ alakira la lakadi kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana fɛn o fɛn bɛ mɔgɔ kɛ mɔgɔ sɛbɛ ye a bɛɛ walada bɛ alakira de la o de kosɔn o bɛ min nani ala ka kira tɛ dɛ mɔgɔ ninnu ka kira don u ye kuma minnu fɔ k'a y'a fɔ o kuma fɔbaga mɔgɔ b'o nɛni u ye ko min fɔ k'a y'a kɛ o ko kɛbaga mɔgɔ b'o nɛni walahi ala ka kira ma nin kɛ o kan tɛ ala ka kira ma an bɛna muhamadu yɔrɔ ɲini kuranɛ kɔnɔ yatimanden ko kura yatimanden min na muhamadu min ale ka CP1 bɛ bɛn kira tɔw ka université le ma i m'a ye ale ka kuranɛ le balola o kuranɛ le filɛ ka hakiliw tufa ten kosɛbɛ ne tiɲɛ yɛrɛ kuranɛ man kan ka min fɔ a t'a fɔ kuranɛ t'a fɔ foyi fin na i ka gwɛma y'a la kuranɛ t'a fɔ foyi gwɛ ni i ka finma y'a la afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fi ikhtilafan kaseera bon ni kuma ya mo yɛrɛ fila fɔ Allahu akbar ale le ko bɛɛ ka to i sugu la ala m'a fɔ dɔ ka kɛ dɔ ye o tɛ tiɲɛ ye o ye arabu ka namara donnen ye ala ka diinɛ na k'an bila arabu kan fɔ ni arabu fini donna o bɛ namara l'islam ne nous invite pas à être comme les autres mais l'islam nous appelle à être nous-mêmes. Dieu ne nous a pas créés par erreur mais c'est par conscience. Chacun de nous a un potentiel divin qui siège en nous. Il est de ta responsabilité de réveiller cet instinct en toi. Chacun de nous est porteur du bonheur universel. L'islam ne nous appelle pas à être comme les autres, mais il nous appelle à être nous-mêmes. Sunoko. Tu vas voir comment on fait des choses sunoko. Dormi. On va voir bien. Ni rabu quand on va le voir. Nam. Bonnet toi mais moi je comprends tout babou en paix. Silamaya m'a fɔ i ka kɛ comme mɔgɔ si. خذ العفو وأمرهم بالعرف وارد عن الجاهلين خلاص. Ni kuruna mɔgɔw ɲɛ mɔgɔ min kuruna dugutila ma i bɛ dugutila ma siran kɛ dɛ o tuma i muɲu kɛ i dama ɲɔgɔn ye gwankuna minɛ mɔgɔw wele ka n'u ka laada malɔniw laada bon anw ka diinɛ laselaw ma fɛn min u ye fɛn min kɛlɛ yan joona o kɛra an ka laadaw de k'a bɛɛ lagosi i bɛ bɛn da naloma dɔ ma k'i bɛ sinankunya k'a fɛ ko ninnu ye jahiliya kow ye i yɛrɛ jahiri sinankunya dalilu b'an bolo kuranɛ na arabu de t'a lɔ wallahi sinankunya wala y'a kɛ ka aya dɔ daminɛ ya ayyuhallazina amanu awfu bil uqudi aw mun ka wuli manana a y'a ka siri juruw dafa o kɔrɔ a ka layidu sinankunya ye layidu de ye n t'i lakasi ko kɛ n t'i joli bɔn ko kɛ o de kɛra sinankun ye dɔw ni dɔ cɛ dɔ tɛ se ka dɔ joli bɔtɔ ye fiyewu a tɛ kun o tuma ala ko a nan'o mun sɔrɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a dafa kuranɛ ko ten
la yarkubu fi mu'minin illa wala zimma ko munafiki mangudu dɔ ye a tɛ mumini kɔlɔsi somɔgɔya la kuma tɛ sinankunya ma ale zimma arabu t'a lɔn ni kuma caman fɔra kuranɛ kɔnɔ arabu aw mun taara arabu fɛ yen a bɛ taa arabu kan kalan n'a sera kuranɛ ma a ye na so dɛ o tɛ kuranɛ lɔn dɛ ba bɛ mun lɔn fanko la ba bɛ mun lɔn kili la an k'a ci ni nana i ka kami kili kɛ ba kɔrɔ k'a k'a tɔtɔ fo n'i y'a tɔ beleke a t'a ɲɛdɔn mɔgɔ ninnu u b'u ka kan o tɛ kuranɛ lɔn dɛ i ma ɲagamini y'o bolo i ma ɲagamini y'o bolo ala mun n'u nana ko kana kɛlɛ ban i ma ye u y'a ta ka kɛlɛ kɛ وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إما نعمل يوبلو avec kɛlɛ a ye kɛlɛ kɛ ko fi sabilillahi fi sabilillahi fɔ kun kala a bɛ dan kɛlɛ ma kɛ mais fi sabilillahi ye jumɛn ye muso ko kana yala dugukolo ko kana yala nafolo ko kana yala tɔgɔ ko kana yala n'i y'o bɔ an ka kɛlɛ la a tɔ ye jumɛn fi sabilillahi nana k'o de fɔ n'i ye dugukolo ko kuma ye o y'an ka misi suɲɛ n'i y'a kuma ye u ye nafolo cɛ n'i y'a kuma ye fi sabilillahi bɔra a la wala ta'tadu mɔgɔ min ma s'aw ma kana s'u ma kuma mun n ko mɔgɔ tɛ ko taro ka ɲama cɛ ka na n'o tɛ ko kitabu ba dɔ bɛ ne bolo kitabu kolonba ala ni kɛlɛ dutigi jumɛn de b'a dudenw bila ɲɔgɔn na dugutigi sɛbɛn jumɛn de bɛ dugudenw kun kari ɲɔgɔn na ala k'an bɛ k'an bila ɲɔgɔn na pourquoi mais ni denkolon ka ko warala dutigi b'a fɔ a kɔrɔkɛ ma a dansi amina a dilantɔ le y'o ye ile bɛ drogue min ka taa dɔ ka dɔ bubuso jɛni allo i ma nin faamu ka drogue ta ka taa dɔ ka dulɔ buteli ci n'a lɔn silamɛya tɔɲɔna dɛ kira tɔɲɔna kira silamɛw garizigɛ diyara o ye kira sɔrɔ kira ye mais kira garizigɛ goyara a ka mɔgɔ ninnu parce que non wallahi kira b'anw ɲɛ kiyama kɔni rasulu b'an ɲɛ a b'i ɲɛ i bɛ taa sɔrɔ yen ala yɛrɛ ko ten ko fa kayfa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i ko ala haula'i ni mɔgɔ façon ninnu ala y'an wele ten de haula'i والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا ale de ye masa ye min k'a ka ciden ci ni kandaya ye ani tiɲɛ diinɛ walasa diinɛ in k'a sen la diinɛ bɛ sanfɛ mais ko ala de y'a seere diinɛ kalifala minnu ma olu nana diinɛ in piétiner de alɛrise silamɛya nana ka ko mɔgɔw ka fɔlɔ fɛn fɔlɔ min ma ko a ye kojugu to olu nana ko ka koɲuman kɛ parce que ko n'i ye koɲuman kelen kɛ ko baraji tan mais n'i ye kojugu kelen kɛ ko jurumu kelen bon ko i b'a lɔn kɔni kelen kelen kɔni tɛna se ka tan dominer ko waylun liman ghalaba al-ahad ala al-asharat kelen kelen ninnu ile kɔni i mi baba seli bɛ yen n'i ye seli arakan kelen kɛ baraji tan arakan naani o tɛ baraji bi naani ye n'i ye tile seli jate o baraji ye bɔrɔ joli ye jɛnɛya siɲɛ kelen jurumu kelen donc ça va i ɲɛ tɛ silamɛw tiɲɛ cogo la u tɛ siran kojugu ɲɛ k'a fɔ aw nalen yan tana de tun b'anw bɛɛ ma o la yan u tɛ sɔn ko bɛɛ ma aw nana tana faga ka tana gbɛ k'a sagifurulayi bila tana nɔ na o bɛ wari nafolo domo u tɛ siran n'i ye dɔrɔmɛ kelen suɲɛ dɔrɔmɛ kelen jurumu mais n'i ye dasi kelen kɛ saraka ye
dasi tan baraji donc n'u ye 100 suɲɛ u bɛ dasi tan saraka a tɔ bɛ k'o tɔnɔ ye ko a ɲɛ b'a la tan walahi hiji siɲɛ kelen ko a bi jurumu bi yafa ko i bɔra jurumu na komi ba y'i wolo cogo min kuma ye tiɲɛ ye kɛ mais bɛ mun de wele jurumu mɔgɔw ka wari wa o t'a la don o hiji b'i bɔ jurumu na a t'i bɔ juru la dɛ laji i nana ka bɔ hiji la o jurumu bɛɛ yafalen kɔ cɛ ka 20 min kun b'i la ka taa a b'i la wa a t'i la jama a bɛ yen ko hiji ye jurumu yafa ye juru bɛ yen mais o juru ye jumɛn ye cɛ yɛrɛ de y'a d'i ma a yɛrɛ y'a bɔ a yɛrɛ la k'a d'i ma i n'a bɛn'a kan a y'a d'i ma ka diɲɛ kɔ ni nin waati in sera i bɛna segin ma hiji ma se k'o yafa i taara min ta cɛ kɔ hiji bɛ n'o le yafa i taara min bɔsi cɛ la hiji bɛ n'o le yafa o tuma a bɛ miiriya kinbiri de la wa cɛ ka muso woro bɔ muso kɔ o ye muso daga a ye e fana ka taa asaji furu layi fɔ o fana k'a daga e ye ala kelen mɔgɔ kelen furu siri mɔgɔ fila ma furu de ye jurumu bɔ jɛnɛya la ni asaji furu layi fana ye jurumu bɔ jɛnɛya la asaji furu layi ma kɛ furu kura ye jɛnɛya jurumu tɛ fɛn min na o ye furu de ye ni woro ye furu jurumu jɛnɛya jurumu ba k'a kɛ furu ye ni asaji furu layi fana sera ka jɛnɛya jurumu ba saka asaji furu layi fana kɛra ta woro ye kɛ a ye kow bila yɔrɔ la yuharrifuna al-kalima an o ye kumaw bɔ a place de la wa minhum man yuluna alsinatahum litasabuhu min al-kitab u bu nɛ ninnu jɛngɛ n'u bɛna kuma min f'i ye a y'a sigi ka ɲɛ a b'a fɔ arabu kan na fɔlɔ ka sɔrɔ ka na fɔ a ye k'a k'a sigi ka ɲɛ on sait jamais ni namarakan min nana o fɔra arabu kan na o kɛra ala kan ye dolo silamɛya bɛ fɛn fɔlɔ min ɲini fɛ o de y'i ka kojugu to parce que k'i to kojugu la i ni ala tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ wala tarkunu ila allazina zalamu a kana bolo di tɔɲɔlikɛlaw ma ala b'o fɔ ka tila k'a kɛ wa k'i to mɔgɔ tɔɲɔ na ala tɛ k'i fɛ a tilennen don o ma o kɛnɛ kuncɛra ni alisilamɛya donga baya layidu wɔɔrɔ tali ye cɛw caman ani musow caman fɛ n'a ye min fɔ a bɛ segin a kan an tɛ foyi fara ala kan an tɛ sonyɛli kɛ an tɛ jɛnɛya kɛ an t'an denw faga an tɛ nabara k'an sen kɔrɔ an t'a k'an bolo kɔrɔ ni kɛra y'an bila baara ɲuman min na an b'o kɛ ala k'a dafa nɔgɔya ala k'an bolo kɛnɛ kuncɛli an y'an ka kɔrɔfɔ galamani tɛngu ustaz Umar Tarawele a bɔra k'a ka nisɔndiya a n'a ka sewa yira an na fɔ ka taa se duwawudon min b'a a bolo ani weleweledakan min bɛ a bolo ka ɲɛsin diɲɛ alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na inshallah min kɔni ne ma o de ye an ka silamɛya nakun n'o ye jogo ye silamɛw ka se ka jogo ɲɛ pour que kira nakun ka se ka valeur sɔrɔ parce que ni ala kira filɛ a fɔra ma ko wa ma arsalnaka ila rahmatil alamin an bɛ ci foyi kan fo diɲɛ bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ bon diɲɛ tɛ ka hɛrɛ sɔrɔ silamɛw tant que n'an jogo ma ɲɛ ni an jogo ɲɛna mɔgɔ bɛ hɛrɛ sɔrɔ i la n'adamadenw jogo ɲɛna hali bigɔn bɛ hɛrɛ sɔrɔ a la i ka tɔrɔ tɛ se bigɔn ma i bɛ bigɔn ka hakɛ dafa o la silamɛya ma faamu de ye silamɛya sɛgɛn donc silamɛya ye hinɛ diinɛ de ye silamɛ tɛ mɔgɔ tɔɲɔ wa mɔgɔ tɛ silamɛ tɔɲɔ voilà alislam la dɔrɔn wala dirara mɔgɔ tɛ silamɛ tɔɲɔ silamɛ tɛ mɔgɔ tɔɲɔ voilà mais silamɛya ma faamu mɔgɔ bɔ bi o kosɔn bibi na silamɛya tɔgɔ tiɲɛna ka sɔrɔ silamɛya ka laɲini tɛ ka mɔgɔ si tɔɲɔ silamɛya laɲini tɛ mɔgɔ faga ye silamɛya ka laɲini tɛ ka mɔgɔ si lagosi silamɛya ka laɲini k'a ka diinɛ ɲɛfɔ ɲɛna i ka faamu tant que an ma adamadenw ma ɲɔgɔn tɔɲɔ dabila o ma ɲɔgɔn kanu silamɛ diɲɛ tɛ lafiya voilà o de ye silamɛya nakun ye mais inchallah on taama ma sɔrɔ k'a développer sinon n'an daminɛ a filan karamɔgɔ la a ko an ma ko silamɛ donkan ye baya ye ni baya filɛ bi na n tɛ fila fara ala kan n'o ye jo ye jo ko fɛ n tɛ sonyɛli kɛ a hɛrɛ bɛ se adamadenw ma n'an ma ɲɔgɔn sonya mɔgɔ bɛ hɛrɛ sɔrɔ a filɛ an tɛ jɛnɛya kɛ n'an ma ɲɔgɔn muso jɛnɛya an ma ɲɔgɔn den jɛnɛya an kanu don ɲɔgɔn na fana an bɛ hɛrɛ sɔrɔ a naaninan n tɛ n den faga n tɛ mɔgɔ faga ni fagali tɛ yen ko mɔgɔ ma mɔgɔ si joli mɔ an kanu don ɲɔgɔn na
a duruna namara kan sengon daga morgo ni mo ka bara mo shima mo namara chema musun namara musuma chen namara patron ma barka ma patron namara be min na kelya bena a worona nala kram bla parima mo ke kra ma mo bla bara jugula kra fen fa be yumai tan yala kra de fa dronga jien ka here bala mo ka here bala wala aya dama pare ya dama kadaga ko amsaron be lujo mara kona alinya bala bi chana o chesiru islamia ka barala o islamu deme o islam nya da kura islamia ma o hina du yon che o yon deme hal mo gam tan saro ya o be deme o micro sa de mo ka misira fi sabilillah yo bega o ko saler no son yara chen la kana diplôme de aman kana ga ay diplôme danga karamo manu ay alhaji ibrahim jadai agla diplôme fandi fana dedu imam bama agla diplôme fandi fana anga grand pont président vraiment yo ka jara ni an sarwa chesire wa an sera ka fitini min fara ɲɔgɔn kan k'o lase aw ma ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Dayidugu Fédération des Grands Ponts olu ka mawuluduba min kɛra ɲinɛ ka bɛn novembre ma san 2025 an bɛ ala deli bilasiralikan minnu dira kɛnɛ in kɔnɔna na a mɛn tulo ɲuman ala k'o di an ma a mɛnni kɔfɛ k'a ta ka baara kɛ o de ka bon ni a bɛɛ ye ala k'o nɔgɔya an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye an b'a ɲini ya ala fɛ ya Rabbi mawuludu kɛnɛ ninnu sigili ani kɛnɛ ninnu sɛrɛyali ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ma dalu ye ala k'a kɛ mawuludutigi bonya kama ani mawuludu barika ala ka hɛrɛ jidi an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye ka hɛrɛ jidi an ka sigidaw kɔnɔ an ka jamanaw kɔnɔ ka cɛbɛn ani kame sabati an ka jamanaw kɔnɔ ani alisilame jamana kelen kelenna bɛɛ lajɛlen k'an ka foli ani waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn nin waati in na k'a lase Côte d'Ivoire a n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ nata هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته شكرا لكم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا